Awni yang mani ni manawni Adam di awo Adam Dubai fɛn fɛn bɛ bɔ Dubai ka se fini kɔni ma a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ a bolo wa a k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ sɔrɔ Maliba la cogoya min na a bɛ sɔrɔ Côte d'Ivoire fana tentɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ja sanfɛ numéro 2 de bɛ ka yira aw la a k'a dɔn k'a fɔ k'a ka minɛnw tɛ bɔ Dubai dɔrɔn na a ka minɛnw bɛ bɔ Egypte fana i n'a fɔ aw bɛna Egypte modèle dɔ ye wa a bɛɛ lajɛlen sɔngɔ damatɛmɛ diya a k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ sɔrɔ WhatsApp fana sanfɛ n'a sɔrɔ la weleli man di mɔgɔ minnu ye i dan ye dɔrɔn k'a kɔrɔ a ka WhatsApp sanfɛla la a b'i jaabi cogo ɲuman na nin t'a ka minɛnw dama dɔrɔn ye dɛ an sera ka nin de yira aw la nin video in na a k'a dɔn k'a fɔ ko dɔwɛrɛw b'a bolo minnu ka ɲi ni nin fana ye nka aw yɛrɛ ɲɛ bɛ minnu na ja la ninnu fana ye ɲumanbaw ye koyi a ye wele kɛ joona nɛgɛjuru sira filɛ ja kan n'i b'a fɛ ka modèle wɛrɛw ye k'a sɔrɔ i m'a wele ban n bɛna a ka réseaux sociaux lien bila barre d'info la awɔ a bɛ TikTok yɛrɛ sanfɛ